I bɛ fɛ ka Ala deli wariko la, Ala ka wari nɔgɔya i ye teliya la, karabali la, n balimakɛ nin lamɛn. Walima i bolo nafolo t'i basigi. I bɛ fɛ Ala k'i garizigɛ dayɛlɛ, k'i garizigɛ yiriwa, mɔgɔw dabali ka ban. I bolo nafolo ka basigi, i ka kobaw kɛ n'a ye. Nin lamɛn i k'a kɛ a kɛcogo la, bilahi i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye. Walima e bɛ taama de la, taama gɛlɛyalen don. E y'i sen don k'i bolo don, i ka ko bɛɛ ɲagamilen don. Blocage k'o bɔ i ka ko kɔnɔ pewu, nin lamɛn i k'a kɛ a kɛcogo la. Taamaden dɔw bɛ yen u ka papier ko gɛlɛyalen don, baarako gɛlɛyalen don, nka n bɛna min d'i ma nin ye sisan n'o ye ni gindo barikama in ye, n'i y'a kɛ bilahi i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye. Aw minnu min damanda la ko sanuko gɛlɛyala, a mana dama dabɔ cogo o cogo, a bɛ gɛlɛya sɔrɔ, gɛlɛya dan ka dama sini k'a ban sanu tɛ sɔrɔ, nin kɛ dɔrɔn nin y'o bannen ye pewu. A ye garibukɛ lamɛn. Fakul maisaratin bitaisaratin. N balimakɛ, e ka nasɔngɔko gɛlɛyala, denbaya dayirimɛ sɔrɔli gɛlɛyalen don. Yala n b'a ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ, maa minnu tulo bɛ nin video in na sisan n'u b'a sɔrɔ teliya la, u k'a jɛnsɛ. Fantanw k'a ta ka baara kɛ n'a ye, dɛsɛbaatɔw k'a ta ka baara kɛ n'a ye. Ko garibukɛ y'a di fi sabilillahi, ta kana t'a la, tɔra fata ayin do billahi. Nin sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 77 77 fois. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 77 fakul maisaratin bitaisaratin, n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 77 i b'a nasi bɔ. N'i y'a nasi bɔ, o tuma na i b'a nasi kɛ bitoni dɔ kɔnɔ, ni ka parfum dɔ ɲini, parfum musku, i b'o k'a nasi la. N'i y'o kɛ a nasi la, i b'a nasi utiliser de semaine tile 7 kɔnɔ. Nka wurudili b'a la. A wurudili o ye 313 ye diɲɛ don o don fo ka semaine tile 7 dafa. Ale wurudili ye o de. Maa o maa ye nin kɛ garizigɛ ko la, wari ko la, ko dɔ ɲinini na Ala fɛ, bilahi n kalina Ala la, Ala b'o ko kelen ɲɛnabɔ. A yi ta kana ti na fiyewu, n'i y'a kɛ i b'a ye. A kɛ i ka problème dɔ la dɔrɔn, i yɛrɛ bolo min t'i dilan. A kɛ i ka wariko hami dɔ la, i ka baarako la, i ka papier ko la, i taala moriw fɛ yen ka taa somaw fɛ yen, baarako min na n'a ma ɲɛnabɔ, n balimakɛ nin kɛ a la k'a lajɛ, wallahi i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye. Tunkarankew sɛgɛlen don. A ye garibukɛ ka Ala tɔgɔ ninnu ta a ka baara kɛ n'a ye, wallahi Ala b'aw dɛmɛ. Siga tɛ nin na, sabu a bɛ ka di ni kɔnɔnajɛlenya de ye. N'i y'a ta a dafalen ka k'a kɛcogo la, Ala yɛrɛ de ye kɛmili ye, wa a b'i dɛmɛ, a b'i ka ko dilan. A bɛ faamuya. Maa dɔw bɛ yen kuma dɔ la n'an ye Ala tɔgɔ di tan, a ka gɛlɛ olu k'a ta ka baara kɛ n'a ye, o tɛ se. O de la n y'a f'i ye, n ko n ye sura kelen d'i ma kuranɛ kɔnɔ nafoloko kan. Maa o maa y'o baara kɛ nafoloko sira kan, bilahi Ala b'i dɛmɛ. O ye suratul waqi'a de ye. Dɔnnibaga caman kumana Iza wakati kan, a nasira caman. Dɔnnibagaw ye baara kɛ ni Iza wakati ka diɲɛ mara ni Iza wakati ka diɲɛ nafolo sɔrɔ n'a ye. Iza wakati baara don. E bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ karabali la, ka nafolo sɔrɔ teliya la, k'a sɔrɔ i ma don maa si gasi la, i ma don Ala gasi la, i ma baara jugu kɛ, i ma boli so, i ma sitanɛ baara kɛ. Ko Iza wakati nafolo baara don, bilahi n'i y'a kɛ, Ala b'i sɔn, a b'i garizigɛ dayɛlɛ, sababu bɛ na, i b'i nafolo sɔrɔ. A ye tiɲɛw lamɛn, a ka baara kɛ ni tiɲɛ ye, bilahi o de b'aw nafa. A ye sigi kuranɛ ma, a ka baara kɛ n'a ye. Problème de ti diɲɛ kɔnɔ min solution ti kuranɛ kɔnɔ, tɔɔrɔ foyi ti diɲɛ kɔnɔ min solution ti kuranɛ kɔnɔ. Aw ka sigi kuranɛ ma dɔrɔn, a ka baara kɛ n'a ye, n'i t'a dɔn na garibukɛ b'i kala la, bilahi. O tuma Iza wakati nafolo baara, e bɛ fɛ k'a kɛ, i bɛ diɲɛ jamana o jamana, a baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la, baara in ka nɔgɔ kojugu. Iza wakati baara in bɛ kɛ 30,000, nka i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ, ani ka sɛden 3 sɔngɔ, o ye 1,800. Donc an bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. Iza wakati baara bɛ kɛ nin cogoya la. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, baara bɛ se ka kɛ k'i to yen. I bɛ quartier o quartier, i bɛ dugu o dugu, Iza wakati baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. 30,000 don, nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ, ani ka sɛ sɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara.
o tuma maa min mako bɛ Iza Wakati baara la, an ka telefɔni nimero o ye plus 223 72 24 02 98 plus 223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ nimero in na, ni Ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O la an bɛ dugawu kɛ lamɛnbagaw ye, ka tila ka dugawu ɲini u fɛ, ka ɲini Ala fɛ yarabi sunkalo tile 10 laban in bonya kama, yarabi Ala k'an ka laɲiniw sabati, Ala k'an ka hamiw dilan, Ala k'an ka kamanaganw ban, Ala k'an ka tɔɔrɔw wuli, Ala k'an ka degun wuli. Ala k'o kɛ Muhamadu Mustafa kanu kosɔn, bijayi Rasulil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.